Aw ni yakuma wakɛ dumuni bɛɛ a kulobilen daw an yɛrɛ taw a bɛɛ de nege bɛ ne nimanaw na. Nin ye ne nimana dɔ ka demande ye ko brioche de nege b'a la. Bi an bɛna brioche de kɛ. Aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nin ye farini kari bɔɲango de talen an fɛ. An b'a tɛntɛn. Farini mana kɛ cogo o cogo an b'a tɛntɛn dɔɔni waasa a ka ɲɛ an bolo. An b'an ka nɔnɔ sigita kan k'ale wɔlɔkɔ dɔɔni. An ka farini tɛntɛnnen ɲuman an bɛ levure boulangère ta n'o ye fununan ye. An b'o cuillère ba ɲɛ 1 bɔɲango k'a la. Ka sukaro cuillère ba ɲɛ 2 k'a la. N'a y'i ja i bɛ se ka kɛ sukaro cuillère ba ɲɛ 3 ye nka i kana n'a dansago. I n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne ye sucre vanille fana k'a la. I bɛ sucre vanille ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ani kɔkɔ dɔɔni dɔrɔn. Kɔkɔni dɔɔni dɔrɔn ten. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'an tɛgɛw yaala yaala la dɔɔni waasa a ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka nɔnɔji kalaya. I n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne ka nɔnɔji in bɛ komi i n'a fɔ temi verre ɲɛ 2 bɔɲango. Mililitiri la a bɛ komi i n'a fɔ 120 mililitres. A ma tɛmɛ o kan. N'i y'a caya ka tɛmɛ o kan a b'a fɔ k'a bɛ dansago. Wa i b'a k'a la dɔɔni yan'a ka n'a fɔ k'a bɛ bari ɲɔgɔn na. Sabula an bɛna sɛfan fana k'a la. An bɛ sɛfan den 2 ci k'a k'a la. An b'a ji bɛɛ de k'a la. Nɛrɛ fara jɛman in kan an b'o bɛɛ de k'a la ka sɔrɔ k'a n'olu don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ bɛna ye cogoya min na ne nimanaw aw bɛna aw ɲɛ kalakala ja sanfɛ aw ma beurre kɛtɔ y'a la. Ne ye beurre k'a la ja de panna o yɔrɔ kunna. Ne ka beurre in bɛ komi i n'a fɔ 100 grammes bɔɲango. N'a kɛra k'a fɔ ko beurre t'i bolo i bɛ se ka tulu k'a la dɛ. I bɛ se ka tulu temi verre ɲɛ 1 bɔɲango k'a la. O fana n'a ja de don nka a beurrema fana ka di kosɛbɛ. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na an fɛ an b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛla la heure 1 bɔɲango waasa a ka funu. Heure 1 bɔɲango selen filɛ nin ye an bɛna dayɛlɛ sisan k'a ta k'a labaara dɔɔni ka sɔrɔ k'a tigɛliko jateminɛ. Baara ɲɛna numu ka muru dilannen dalen tɛ nin a la. An bɛna tigɛ tigɛyɔrɔ 4 ka sɔrɔ k'a mɔ. O kɛlen fɛn o fɛn ye nɛgɛlabaara ye numu bɛ s'o la dɛ. Numu bɛ yan nɔ a y'aw yɛrɛ yira n na commentaire la sa. N ko ne y'aw ba de ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an b'a kuru ka don ɲɔgɔn ka tan dɔ ka sɔrɔ k'a bila an ka moule kɔnɔna na. Nka yan'an k'a bila an ka moule kɔnɔna na an bɛ tulu dɔɔni sɛlɛku an ka moule kɔnɔna na walima beurre. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na ne ye beurre de kɛ farini na. O la sa an bɛ beurre kɛ k'a ko tɔ dafa. An bɛ beurre k'a kɔnɔna na. O kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ ka na an ka farini kurulen ɲɔgɔn kan an b'o ta k'o bila a kɔnɔna na. An bɛ sɛfan nɛrɛ dɔɔni ta k'o kɛ nɔnɔ fitinin dɔrɔn na. An bɛna o de kɛ a garniture ye. Sabula an bɛna o de funfun a sanfɛla la waasa sanfɛla in ka ɲɛ an bolo ka ɲɛ. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛna sɛlɛku an ka farini fan da 4 bɛɛ lajɛlen na. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ n'a y'an ja an b'a don furu kɔnɔna na tan dɔ. Nka waasa k'a tɔ ɲɛɲɛna yan ka bonya ne bɛna sésame k'a la n'o ye bɛnɛ ye an ka kan na ani abasawuda. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Diyagoya tɛ nka a dun dɔ la an fɛ n'a tora ka ci an da kɔnɔna na ninnu minnu funfunlen filɛ nin ye a sanfɛla la o b'a tɔ ja kosɛbɛ wa a b'a tɔ ɲɛɲɛna ɲɛ. An b'a datugu sisan k'a bila kɛrɛfɛla la fo heure kilancɛ. Waasa a ka funu ka yɛlɛ sanfɛla la dɔɔni. N'a y'i ja i bɛ se k'i ta dan miniti 15 bɔɲango la. Miniti 30 bɔɲango selen filɛ nin ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la fununen tɛ nin ye dɔɔni an b'a don furu kɔnɔna na miniti 25 an bɛ furu dugumana dayɛlɛ fɔlɔ miniti 20 o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka furu sanfɛla dayɛlɛ miniti 5 bɔɲango waasa sanfɛla in ka sisi dɔɔni an bolo. A 180 degrés. O waati kɔnɔna na an ka sɛfan jijɛman in an bɛn'o ta k'o ɲagami fɛn wɛrɛw la k'o kɛ k'an ɲɛda bɔrɔn wuli wala maa t'a to i ka sa dɛ ne nimanaw.
dun ka fa k'an ka sabati cogoya min na an k'an ka hakili to an farikolo fana na ten dɛ. Komi aw yɛrɛ ye cogoya min na n ye di dɔɔni dɔrɔn k'a la ani nɔnɔmugu fitininin dɔrɔn, an b'a don ɲɔgɔn na sisan kosɛbɛ f'a ka ɲɔgɔn minɛ. N'a kɛra k'a ye ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ i bɛ se ka ji fitininin fara a kan, nka komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ne ta in na cogoya min na ne ma ji den kelen k'a la. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛ sɔrɔ ka an ɲɛda ko k'a jɛ pasi ni safinɛ ye, kasa den kelen tɛ safinɛ min na. O la an bɛ sɔrɔ k'a kɛ an ɲɛdaw la sa k'a to yen nɔ miniti 15 bɔ ɲango. N'a jara an ɲɛda la k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ k'a sama-samanin dabɔ dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka taa an ɲɛda ko. An ɲɛda kolen jɛlen pasi an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛda sanango sa. O bɛ sin ka bɛn n'a ye ten dɔ an ka nin selen tɛ n'o ye biriyɔsi ye. Ni waati min selen kɔni filɛ nin ye o, a kasa kɛlen don k'an ka gabugu kɔnɔna fanda 4 bɛɛ de labɔ sa. An bɛ nin wuli ka bɔ a da la. N'a y'i ja n'a sɔrɔ e ka muli tɛ nin fasugu ye i bɛ se ka a ta ka bɔ muli da la, walima i bɛ se k'a dun k'a to muli yɛrɛ kɔnɔna na ten dɔ. Walasa k'a tɔ sankɔrɔta k'a ni tɔ timiya da, ne filɛ nin ye ka nɔnɔ dɔrɔn de bɔ a sanfɛla la, nka diyagoya den kelen tɛ. N'a y'i ja i b'a k'a la, n'a y'i ja i t'a k'a la. N bɛ nin tigɛ sisan k'a ni bisi bisi walasa a ka se k'a ye. Ne ni maanaw ale de bɛ komi i n'a fɔ buru dɔrɔn, wa ani nɔnɔ de ka di. I n'a fɔ a y'a ye ja daminɛ na cogoya min na ne kun tɛ ka nɔnɔnin de wuli a kɛrɛ la. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Ni video in diyara aw ye a ye dusukunni k'a la, tulobilenkan na n'a bɛ f'o ma ko kɛri. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.